Nego. Ele tá ali afora de quê? Não. Fica com Janice. Ele só por isso. Fala esse logo da. Jona da nega. Da dia, da dia. I mean, whenever I mean for Emma, man. Maybe Julia de mi kono. Muna be no. Chai toro de. Ne bolo mo ne toro ko kulu kan. Ne bolo be ka fa. Mabu. Okay. Come ere ma kile. Ya bi ala mo mo ni go. Ita toro mo bli ki fro iga sta sambere de woro da be ga jika. Wallahi bi ta ya fa. Allah kana no yayi. Allah ka ta ci. Ya bi ala. Tanti, ebe ka dengali ke mun kera. Atu, so madana ne nga fo tasma safe. Ka boko ta dugu kono. Mesi nga na muso, atige nga fo la jigi. Ka kla ka jige furo la. E pourtant che mu ye fro dine ma. Akone ma ko ngana to mo ere ka ma fro na. Kuma ti ga fo ko doga ta tasma na. Nga, ne ti fe were do ne. Wallahi fa bina ni so ya. Abe ko bon kile no. Tanti, dengal maino. Dengal be kila ta klaro sabarila. Follow. Mo me chenye. Abita biura. Flana be bikenen jega. Binte falu yoro la bi. Sabana. Mo me dengal ge. Abe sugu yere matugun. Tanti, ebe ga dengal ge tanto. Abe sega ke fura bona ne yere bulu. Walma tonon fa. Emana dengal ye. O dengal be kila kana sigi on matugun. Surtout ni be duba kono. Ni ga chen fen do kera. Yan ni ga dengal ye. Ibe ni ngal ge folo. Mo me chen ge. Walma ni ma mo yero sora la fene. Ibi damne ki sigi. Na fa fete dengal la nimsa ho. Madam. Sare. Damile. Kori mambe ga mbawan. Ai mambe damile. Bashi tilawa. Be ala tam. Je merci. Awere do akena. Bashi fueti. Uchuwa nyina kosebe. Sita bemi. Kabino dona neni sita bore fi. Anna na dora dimira ka ga mino beche nata. Nyeni famia. Damile. Chedi. Ni musoma mi fami kamu famia. Ni ko ibi te muso ba ko keta bele jilin fe. Ina te nyogo info ga jian wuli. Chien kadi ala e. Udongo ne sita e chugo mina adusu kumbole no kosebe. Fo kuma de ga kafe aba famia chugo mina. No te ni ke mao mai afam mani de. Katam so were ga bugulu soro fi yere ga glan sanfe. Il voyage l'enkom. Jago ya ibe siga do ichela. Na alisi sa iri ba nyi nga famia. Wa wajibi ale no ikan fane ga famia jago ya de. Ikomo airetia. Me fere na su bege. Me taga no fofi. Na la sona me segina. Bashi tala jilba. Obejan koju. Ya tilati. Ala ka sabali dama. Amina. Ala ka limani adama. Amen. Ibaro tomorrow la. Puno arama dibe teme ko ka purge yamu yake. Obejan. Ni ko ibi jokele beke. Walma kile mangam na sugu bege mangami iyere ayi ebisika kuma nina. Ni ko ibu mangam bege dro iba ni mashite be.
sabali ka ɲi kojugu. Aw ka nin ko in nin ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔrɔn de n'Ala sɔnna n bɛ kuma a fɛ. Inshallah. Ka n'i fari faga nin ça va aller. Même. Ok. Quand même. Bonne journée. Au revoir. Merci. Bah. Dan fata, koro borogo, ki waru sentura fino. Tiens. Nika. Merci. Te fo, ne bere fo. Dana mo koyde. Wante ni ni ke dem sen do wi. Walla o te ka waru sentura relasi. Ini ka wari yere tin mo. Bi chugami. To te to yam awonya. Nebo, mama ni. Magina favora so medena. Amena. Awo devin so medena te menamila. D'accord. No. Ah. Nea. Ni mana wakara joini mangambe mo ba. Ni en ala che mana fo mo ko besi mo toro de ne da banti pati. Ala jote fa ka ko mo ko. Nea. Inshallah bon mi. Non mi so wala bona ina kala ni na si. Kana bon da horo de. Ya famia. Me la ta fo me la. Ni na na so a ni efi yango. Me fe yin da mo ga jam afle arajon abla dana ne de ko te ni mo mi dia ki ga bon na ko ne ga arajon ga to. Ami nyogo na. Tanti. Arajo ko ntene ko ire. Nere te son fe ko. Ne ma fo ke e ko ne ba. Ne ko gi ga arajon de bla dana. Ita ku ye munye. Ni mu na fi de molo. Ha? O be me fa fara njugu ka ne ya. Tanti. Sigi no toro menno. Ne mana rajo kala sa. Ka vulmi bla dana. Ere bado. Akelente dugono. Abike sababu ai amedo mo ko gashila. Wa muni ere wa ke luanze kono. Hake baru bunye. Donc si ça n'est sigi no toro yo te ya. Atu ne sigi no toro ya. Nga ete kwa. Ni fadido. E ma fuke. Am fafle. Bele. Nyo de fo nga be ke fo ma nga te ke ni ne. Dana ti. Baasi ti la ko. Be ala tanu. Jeliba be ke ta. Mɔgɔ bɛ se k'i jatigi bila tan. Mfa kana na jigina. Watu na cogoya de don. Ayi, jeliba waati n'a cogoya cogo o cogo. Kuma kelen-kelennin ka taa karisa a kɛra fama in nana bɔ i la o fɛnɛ tɛ kojugu ye dɛ. I y'o min fɔ o ye tiɲɛ ye. Ne yɛrɛ kun jalaki. Nka e kɔni kun b'a dɔn waati dɔ kɛra diɲɛ don o don ne tun bɛ e fɛ yen nɔ. Mais mun y'o bali? Nin de ye kuma ye Nfa. N'i y'a ye ne sina sumayara ka du kɔnɔ ne y'a kɛ aw bɛ se ka kisi balawu ni mankan ma cogo min na n y'a kɛ e yɛrɛ de kama. Jeliba ma o faamu dɛ. Wagati dɔ la ne tun bɛ taa i dɔgɔkɛ in delila ka mankan wuli n na kun ni jun tɛ mankan min na o tɛmɛnen kɔfɛ a delila k'a fɔ n ye ko maa o maa bɛ na i nɔfɛ k'a t'a fɛ k'o sen du in kɔnɔ yan. O mankan éviter de kama ne yɛrɛ ye n sena sumaya. Jeliba kana i ta Lamini ka ko ninnu fɛ sa. I b'a dɔn ko denmisɛnniya de bɛ Lamini na halisa. Lamini bɛ se ka ne nɔfɛ mɔgɔ jumɛn gɛn an ka dugu kɔnɔ. Ni kow n'a cogo tɛ Lamini bɛ se k'a fɔ ne nɔfɛ mɔgɔ ma k'a kana na du kɔnɔ. O yɛrɛ de fana kama ne ye sena sumaya. A kun bɛ aw ka bɛn de parce que ne b'a dɔn maa min ko karisa kana na don fɛ yen ale de se bɛ du la. Ni ne taara don ni ko wɛrɛ tɛmɛna ani e ni ɲɔgɔn cɛ jɔn y'o laɲini o ye ne ka laɲini ye. Jeliba n b'a ɲini i fɛ i ka Lamini ka ko ninnu bɛɛ to.
ka tɛmɛ an ka taa an ka baro kɛ. Basi t'a la n fa. I y'a faamu. Belebele. Madame Dou basi t'a la. Basi foyi t'a la. Awɔ diyara n ye. N'Ala sɔnna ma. Kana n'i yɛrɛ bila n fa. Ne b'a dɔn kɔrɔlen e b'a di ne ma waati cogoyaw ma nɔgɔ. N'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Basi foyi t'a la. N bɛ tɛ sigi k'i makɔnɔ dɛ. N bɛ na n'Ala sɔnna ma. Aba. I bɛ n ka foli fɔ madame. U b'a mɛn inshallah. Ba Jeliba. Aba. Mami, e dun ye jɔ a kɛra cogo di? Papa ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka mun kelen na e tana min ka fura jigin ka tila ka tasuma faga I b'a dɔn Ami ye baara jugu kɛra ni ne tun ma ɲi kɛ walayi ni Ami tun ye fura nin a b'a fɛ ka fura in kun walisa ne ka du ni ale ye fɛn fɛn fɔ du in kɔnɔ mɔgɔ si kana se k'o wuli k'o bɔ a kan o hukumu kɔnɔna na ne Lamini ne tɛ jago ye muso tɛ ne ka du mara den ale ye jɔn ye ne de bɛ k'ale n'a cɛ bɛɛ lajɛlen mara mais ka taa n'a kɛra ale tɛ baarajugu a tɛ se baarajugukɛla o n'o tɛ a tɛ kɛ tan tɔ nin ko ninnu filɛ ye nafa foyi de t'a la o de kama n ye fura in jigin ka tasuma faga. Papa mɔgɔ si tɛ mɔgɔ ka fura ko kun dɔn dɔw ka fura ko kun ye k'u farikolo lakana dɔw ka fura ko kun ye wa ɲɛnamaya sinsin cɛ yɛrɛ papa ye nin kɛ nin ma ɲa. E ye denmisɛnnin ye i tɛna se k'a faamuya i bɔra ka kuma minnu fɔ ne ma ban si ma nka ale taari t'o ye i y'a kuma faamu. N y'a faamu. Baasi tɛ an ka taa. Awa ne ye wele mɛrike dore ka na ne ma se ka na. E t'a kalama ko mɛrike dun bɛ bɛn tɛmɛcɛn duuru ma. Ne tɛ se ka tɛmɛcɛn bila ka na ne lamɛn. Mɛrike dun ne ka ci kun cayalen don. Ne taara an ka fini san ka tila ka taa an kun bila ne nana bɛn ka fitiri ma. 22h waati ka don 23h kɔnɔ ne taara ci la. A fɔ k'i kun taara kamalen tigɛ la. Hali ni n taara kamalen tigɛ la o bɛ ka sira la e ka mun de b'o la. Komi i kun y'a fɔ ɲɛna k'i mago bɛ dɔnnibaga la min b'i ka kow lajɛ e ni ne bɛnna mɛrike don na i ma na i ka ko b'i yɛrɛ bolo dɛ. Ne kɔni filɛ yɔrɔ min na wari fosi de tɛ ne bolo wari min bɛ ne bolo ne y'o don ka taara jɛgɛ fɛnw na. Awa n'a fɔra filɛli wari 100 200 k'e bɛ dɛsɛ o la ne mago t'i yɛrɛ la ne mago b'e la wuli an ka taga. O kuma ne de ye fɛn dɔ k'i la han? Ma foyi kɛ. Mun i bɛ ne poussé tan tɔ? A ka di ne ye i ka yali la ni sumaya dɔɔni ka d'a kan ne muso nalen. Dameli ni e muso nalen don o ye ne bali ka na yan nɔ wa? E tɛ se k'a fɔ i muso ɲɛna ko ne bɛ ka baara kɛ i ka entreprise la ou bien ne y'i terimuso de olu bɛɛ tɛ se ka fɔ wa? Ni den fɛ dɔrɔn a fɔ n ɲɛna cɛ. I ka bɔli laban na i taara k'i ka bɔgɔli to. Tiɲɛ don. A kɛra problème ba de ne ni muso ni ɲɔgɔn cɛ. A ye fan bɛɛ kɛ mankan a kɛra sababu ye fo a ka minɛnw cɛ ka t'o fɛ yen. O t'a ɲɛlen yan o y'a ɲɛlen de ye o ye ne fɛrɛlen de ye ou bien kana fini sa. Namara bɛ mun ɲini na n ta bɔ cɛ ni an ka ko ɲɛlen de ou bien mun bɛ yen nɔ e bɛ k'i ɲɛ kun mun bɛ yen nɔ. Ami n m'a ɲini fɛ i ka taga fɔlɔ. Dameli e ko ne ka taga walahi ni ne tagara ne sen tɛ jɔ e ka da la tuguni. Ne lamɛn sa ala kama n lamɛn i ka di ne ye de wa ne b'a fɛ an ka mɛn ɲɔgɔn bolo o de kama ne bɛ ka nin ko ninnu propose. Dameli i fana ka di ne ye o mais e bɛ ka a ko kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten tɔ sinon e yɛrɛ b'a dɔn i ka di ne ye.
mɔgɔ sina ka tɛ ne ka so yan waati na nka n bɛna yɔrɔ ɲini an bɛ to ka taa yɔrɔ min y'a mɛn i kunkolo ɲɛna dɛ terimuso dɔ de ye nin bila ko n bɛn'o jira e fana bɛ na ne kunbɛn ni ye désolé yafa ma y'a mɛn kɔfɛ n'i wuli Papa. A kɛra cogo di? Oi. Mami, e b'a fɛ ka ne kɛ malangolo de ya? Ayi. Mun la e bɛ n fa fo? Ne fa tɛ. E fa dun? I fa tɛ bi, i fa tɛ sini. E b'a fɔ ka da kun bɛ kan. Han? N'i m'a fɔ ne ma fɛn fɛn kɛ du in kɔnɔ, n'i ka na kɛ wa? Pourquoi e b'a fɔ? Han? Désormais nin ka k'a dan ye. N fa filɛ, n fa tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Wa n tɛ fɛ i k'a fo tuguni bi ka k'a dan ye, n ka kuma faamu. N den ye n fa. Ne b'a fɔ n ye e kana ko min kɛ, e bɛ o ko suguya de kɛ. O t'a ye e tigɛla ne dala ka na. Han? E tigɛla ne dala ka na. Mun na e ye n kɛ? E ye n kɛ kun jumɛn na? Han? Hali ne dɔrɔn la nin. Ba ni bi. Atu. Ah. Ye min kɛ nin ye sisan. Ni ne ye denmisɛnnin ɲumanya ye, walasa denmisɛnnin ka se ka barika sɔrɔ, maa min b'i fa filan bɔ, maa min ka kɔrɔ ni i ye, i masa ye maa o maa ye, i ka bonya ka na so tigilamɔgɔ ma. I y'a mɛn wa? N fa, ne ye nin faamu. Mɔgɔ, i bɛ fili i ɲɔgɔnna dumuni ma, mais i ɲɔgɔnna kuma i tɛ fili ma. Mami. E kan bɛ ne de ma, o tɛ wa? An tɛ taa. Ne den maralen don bi, a maralen don sini. Artère ni ban chef. An ka yan bila fɔlɔ cɛ bɛ taa. N fa, e filɛ, i b'a dɔn, a tun man di n ye k'a fɔ ko n bɛ kuma dɔw f'i ma bi quoi. Sabula, e yɛrɛ de filɛ, e yɛlɛ yeli ne bolo, a bɛ ne ka tile goya n'a ye. Mais a kɛ Ala nin kira kama, i ka fara ka bɔ n na. I ka kuma faamu. Ami, e dumuni di ka wolo ma biya. Ami te. A bina fɔ mi ma dumuni di wolo ma bi, ɔn ne bɛ ka wo ci caya kan. I jɔ n ka lajɛ ni dumuni tɔ dɔ bɛ yen. N fa, n y'a faamu sisan, ne de kɛra wulu ye. O baasi tɛ, an b'a bɔ ɲɔgɔn na yan. I jija dɛ, sabula n'i y'i ka kolo fɛn fɛn sɔrɔ, n b'a sɔnsɔn. E ma ne de kɛ wulu ye yan. N fa, N fa, e nin kɛ ne de la. Ami, dumuni tɔ tɛ yen de ya? I tɛ dumuni dɔ di wulu ma a ka bɔ an kun na. Atu. Ende fly them send it doing one. Ani kan ka bɛn. Walasa a kɛ sababu ye an masaw bɛ se ka bɛn cogo min na. An kana fara dɛ. An ka hakili to ɲɔgɔn na fɛnɛ. Mami, ne ye ka kuma in faamu. E ma ye hali n'u bɛ kɛlɛ la, ne bɛ bɔ ka na kuma u fɛ, ka n'u hakili yira ɲɔgɔn na. Nka u tɛ sɔn ka ne ka denmisɛnnin kuma lamɛn. Mɔgɔ foyi yɛrɛ tɛ so kɔnɔ yan bilen. Tilalen bɛ sɔrɔ mankan na. Ne bɛ na fɔ.
Mobali mafula benyona, ngone yere de ya ye, tiri binari la, nyongo mafula benyona, ne yere de